الحمد لله رب العالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى في السر والعلن، وأخلصوا أعمالكم لله وحده إن كنتم به مؤمنين. يقول المولى عز وجل: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال تعالى: إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. أبالف كاتن كاولين واندو كعلى بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. أما لفو كاتن كاولي مندون كعلى بركة دندي فولي منا دندي ولي مندون منا دندي بركة منا كذاك دندي الله تعالى كفسمان دينا كنمنا أكا جونغا. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. نا يالك النعمة جتي أتا جتي دادون دي هل نا كم بينا في تقدر. أما ألتن ألمي أيائر مجم فاطر السماوات والأرض كبا قلوب بلي ولف لا جو جنبا ألا والأرض أندقو قلوب جو جنبا ألا وفلا سيندبا فاطر سيندبا دقوي. الله تعالى دي نغبا قلوب يمبلي علي دي جوجون علي دي أدلا على غير مثال سابق. أما كبا كلو ورلا دي لا كبا كلو كوكندي كبا كلو من فلانونا على النور والأرض تقول كلو كندي تقول كلو من فلانية نامباكا على التدو على كدلالي وأفود دمني بيتشي سما يوم يي على الأولاد منازو تيدا ماشي ما فو قابلت يا سماني على تشي إنفين فلالا فاطر السماوات والأرض تقولني كبقول جنبا على عالم الغيب والشهادة كو بانينوني كدغولي وندومباي عليه. الله أكبر. الله تعالى دي فما من بكدغولي وندوم أوا جانغو كو بانينو وندي أفلا بدا مكاكا عليه أدغورا بانينا وي جونغا حكي nga ala yoro dugu ni bangite afla beka kan onge afla bedda makaka ala yoro qur'ane o de semendia
idone ko ika salon kono ko teme ka du ka shongrona o teme ki ka do briefni jugoro ka khurafa ka daso ka fenetru tu oni ma min bembe da ka gitronka ino bedda makka kan ala yoro la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa foyti dugo ala la dugo kolo ko kayya foyti dugo ala la kaba kolo bil wulufla ko makangi jandundela Allah ta'ala kayire majam kanu ma gwanza undede fo kumbula tashiro chamabu ala ya majam kwali de ko duguli undon abu ko bangini undon o pana ichugo don iki jandu yere la matika fendugo alala yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah amandugo nyona ngandi dugo alala de innahu alimun bidhati as-sudur duskun kono ko tigi ni nebe kari kono choy ala yoto wallahi ninga ngambe sra ninga ngambe joro ambe ko mbe kalinga shiena nya yinge nyake ala di kama nya yinge nyake ndi kama mbafa akaketa de ngala ine ndi otoyi fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ala yode fo an ko inde kuma bo atayere sanya bo mati yere foni alai aka barakatu na ala ba don min bisrani man bisrani alanya tigi imana alanya sranya farnun da chugo ki yere kun masiri mo nyekoro yemi ala yodo an shi tsiga duwa ala aki jandun nade ini ningadda ini ningawu ka fa Allah ta'ala de fa may abi gindo don abi bangi don on dun chesri be an ko kana fe bi chugumina na unzira ka don ngango na fanana a abi nyon da fade ta an chesri mede baraw masirli mo nyekoro baraw chenyeni mo nyekoro kuma kan masirli mo nyekoro a mbeka doko la fade no koy kuma ni chenyeni chete kile okay hali kuma do ye chen nga chen ta koro don baba fu ma ko kalimatu haqqin yuradu biha batil kuma yire chen kuma koy nga chen de tike ka nyini nae atike chen fode nga bi mi nyini ni chen ye o te chen ala de binin bedo wo ma do buto baran mangelo bu baran ma ka ke be hatilla ko ma nyumondu rade ka ma duya beta bangi kenaka wallahi alkraka hadiso yin fa sallallahu alaihi wasallam wallahi qur'ana bin zamandiya ka munafiqu ya nu ka yere jira beta bangi la harakene dika bebe ka ba ko ya ni wa baran mangela ni nyana nyumala ba ni nywa karamogo fon sire ba ni nywana ala batulangana o debe bulu ngo ma ya eto nganjando ayele ja akabaro kuntiki ala kama Allahu akbar na ko dugole no abe ko bangine do anga shinga kuma nyire ayaw laje ka dawati kuroka min fo kuma ina ataku ye killing amanjande ale sura do de dafanaye ka ke ka sura kunje mai hakili makangi tashala afala yatadabbaruna alquran ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها نكمنو كان الله ما كما لجكوي الله ما يكير فلي أم بك عن يريني
جيب ورا من البي أنزل يرين الدنيا لكوي يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم شندو أبو كاري كنردم غوي أكون يا آية فلا أبكي كتاويل تقومنا أبكي أبلا منا مين ونوتاب منا ويجمعي أو ما قلت على بلنا كراميو يوي ما تما لدي ما تما بلسرا ما تكنر أقوى كرتوي إذا اهتديتم أكو مغو على دكانو عليكم أنفسكم أيره مبامني أيره كونيا أي جندو أيره لا يضركم من ضل ما منون في الله في البانجو ما منون دتشرك الله تعالى كسرك ما منون أو ما قلت على الله أو ما قلت على كلا أو ما قلت الله هركولا أي تو أنغدومي أولو كفل بانديات تورس أو مكوي إذا اهتديتم ni au kandara nau ya taka chula wana abukar ko ni mami ya famu ko kuma al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar inkarul munkar ni mami hakila ko abode gien ka boy kella idha tadaytum nau kandara ede be kanda chugodi kasura ala ko ayni nge emuke ala mu'minu tanu ko mu'minu de mo يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر كتلك من دون يرك خيرية دلولا كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وكمنا كان دا دوين على كومن فولو وليالي على كوكا كومن دبلولو دبلالي أو كو ني أو كاندارا فلبانجو كفلي ote foi tien awi layni kayoro min fa mu kumayna de ode akorata ko mati dlalike de akorata ko mati se ko ke nyenna de nga e mano ke tika barake tika ala batula e kani kanyena ma bebben san nun ta nye folima ode bi ni kan jaman zoro ko e kani kanyena ma bebben nun jogo kuma e kani kanyena ma bebben nun ala chema e kani kanyena ma bebben nun kafriya kuma tika barala ika batoke ni min blasra no ma meti chife عليه ودفع الكريري فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر الله سيكوي إتا الله سلي إتما كربا كدوا كودفع إتسكا ما كربا كوكي مؤمني ني كبارك تيجيف سلام بيني كاينه كما تشاما غوده أميني كاينه Qur'an e kuma do nyefo ni hakala ndoro hakli bil lafiya ngam bere kuna ambe kuna doni ka giri kilo batayen bi e kon mana sigi dron ha e mai karibi ni e ma hey koronke ni tate wajuli iti take kasoro iti yere tafo ha ne ki bi yere korofo se bi ma korofo bli ha ngibi datu itadika ambe kurunda ndaka bede kurumbi taka kama wereta fo hey ni te wajuli werela itike ga tigi blasra hey isugola ni yere ayto anga chien do fo nyoebi wa ko korona koy ma yerete koy ngunje kuma dombli jebe orom mina bi na kila ko kwa nyene boto do kodo bin na obe jugo korole kaba alaka ndam fon fenfle dunia e ko sando kera ko hijimage o ba doro ko bana hey ni be makanga sra makangi jantu yerela ka fo sa do fle ma chima bojja mana shikata hijima ko maganga yere dama be hijila edela kai ya oti mo sranda ati mo joro mo yere ta fle ka ba ko corona be kira ko na be rom na kana ta maganga yo wala adam lena matuka mota shina be matika mota fein hakli makanga sran nasur ala mafuna ka jongoro sunya ala ka sudi ala de mo wele ka tay ni kodo nana do mo no che ko mo masiga ta ay to anga tubi ka siga ala makui
bekilingile ki yerefle nga wajuli ko nana aw yerete qur'ane ko ble aw te hadisa ko ble aw te ala ko aw te ala kira ko illa man rahimallah aw ta to ko ni التوجيهات الغربية نزارو قبل سر الكوندرون ولوكا explication en beau dama de nofi اسلام بيتي بيد هل اسلام جمانا باو وشي وبكمنونا ايا لجنا سرو يوتا استراتيجي نونتا قران دي كونو بل منو يوتا على كراك كمدلا صلى الله عليه وسلم بل فوني توبو تامين على كراتا من بنا ام سروكا فو على كراك نيفو على كراك نيفو غا دنيا تا على كراتا لا يعني توبو كافو wajin ke mode ni mawtami ni u desele tachene jilaba e jun koroy nu yu ka muhawala beke nu tach u beslama ya don u be seben fe on ngoma kala de ondedo nu tabe essay no masra soro u be na islama ya ta do ta ka to kura do dawla no kara mu wuli kan dabachi o islama ya kunye ni vo muna ma ka anda ya nu kafo ha mana ka jema ala de kunya wele kataka su ni ko nana ka fo kwantsika o wele njabi hakili makanga sran ko dona kanga sran makanga joro ko munu yere be jin kono be ambo dola mta dola jamana kilinde koy ni fiya wulla be bolo ba kuna mina de lake be bi joro ni ka jamana tay nga jamana do de suma be jin kono bi jamana do suma ni do joni yere kumba don ko Americain yɛrɛ ma fanda ka ca fu bɛ taa mɔgɔw ka bitigiw dakari k'u ka fɛnw ta nin cogo in na tan jɔnni mun b'o faamu ni n'a ma kɛ an yɛrɛ ka ye jaa dɔw bɛ yen telefɔni ko hami b'u la u m'o sɔrɔ dɔw bɛ yen fɛn dɔw ko b'u ye u m'o sɔrɔ bana olu y'u profiter fitinɛ nana ka taa mɔgɔw ka fɛnw dakari k'o fɛnw cɛ jaa bɛɛ dusu kasi b'i ka jamana kɔnɔ nka ko dɔ de b'a dusu kasi poyi kɛnɛ kan. والله الذي لا إله غيره نقلنا على الله أردتك لني بوكوي على دك مكادو ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى ambike ya ngere yina ala ka kumawdi ko wallahi mo bu ko ko nyina boyoro hini ala ta ko fe adama de susuma ka ko ni ngen ngono bide adama de on lafiya ka ko ni ngen ngono bide ambe min ni jien ko la ka ando ni njogo ina anda so dama fode ala de ka kumatu aquwa man a'rada an dhikru jami alquran quran de kul فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين أقول القرآن من فلانيات دي جوما وكا ويركيرناي وكوكا كيرتكناي وكوكا ينما معاملة بو أكونو وكا جوغو تا أكونو وكا ويربلاسرا ني أي القرآن دي أدم دونغا دستوري دافو Islameu dafo tuwabu dafo farafi adamadiw nga dusturu de Qur'ane ala ya di adamadiw ma ni min sonana oyoy ni min ma sona ibana ala ka sharia nanela ibi min la yere o ti nafa o ta nye yejena ata nye yila ne chenye hal na fo ba ka dogo nye koro ne chenye hal na mandi tlola ne chenye hal na mandi jamana ngaraw jamana dabara baw tlola ne chenye de ye on be liman yanini amba ina ala fa ala kan zabatiniga ala kan ngana ma kunjeniga e ma qur'an kan ye folo ama fo mu'minu akode ko mo ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun qur'an ye kan ye folo min bla ka bo ala yoro ni qur'an dele ni ya kalan kana ya ayyuha folo min bi ala ma fo mu'mini da akode ko mo مغو ايا مبتو امجمي مي ادلك الذي خلقكم مي ادلا والذين من قبلكم او دمتد ما قنا يا ايو بدلا ايا بتو لعلكم تتقون مغو سانا كشي مغو سانا تناكا نياتا وبنا ايينا على كوني مغو منو يقدو ام بد مكاكنا
an ga jamana wo islamɛ jamana to wo kafiri jamana banu bɛɛ dama ka kan ala ka nin kuma in na a ko de ko ni min y'i kɔdon nin kuranɛ in na dikuru in na ala ka nin gosumani ka ɲi wajuli ka ɲi fa inna lahu ma'ishatan danka ko balo b'o tigi ye balo min n'a koron bɛ a tigi bɛ ɲɛnamaya kɛ dusukasi la a tigi bɛ ɲɛnamaya kɛ kɔnɔnafili la a tigi bɛ ɲɛnamaya kɛ tahayuru la a t'a dɔn a b'a kɛ di diɲɛ tɛ ten bi de wa diɲɛ ta bilama ye min ye min kungo b'e da la e ka kungo fɔlɔ y'a tila ko diɲɛ dan y'o ye min ta o ɲɛnabɔra ko wɛrɛ kungo b'i ɲini k'o ta tiɲɛ a ka yɔrɔ la ye n'i ye maliyɛn ɲininka an tɛ dɔwɛrɛ fɔ dumuni ko ji sanuma dumuni awa sigiyɔrɔ ko awa kiiri ka tigɛ ladiriya ka kɛ jamana wari baasi t'a la tiɲɛ don ko baw do dɛ ne t'u lagosi dɛ u kan ka ɲini nka o ɲɛnabɔra minnu fɛ yen olu fana ni lafiyara wa ala ka kuma kɛra nkalon ye olu fɛ yen wa olu ka yɛrɛfa su man ca ta ye wa maa hakɛ min b'a yɛrɛfa tubabu jamana kɔnɔ san kɔnɔ o ɲɔgɔnna t'a yɛrɛfa an ka silamɛ fantan jamanaw kɔnɔ a y'a yɛrɛfa mun na siyɔrɔ ko do wa kɔngɔ b'a la ji sanumanko b'a la a bɛ ji min min ye yɛrɛfa su dɔw ka ji min ta hali ka a bɛ dumuni min dun hali ka jamanakuntigi b'o sɔrɔ ka dun wa nka n ko y'a yɛrɛfa ka b'o bɛɛ la ka d'a ka balo koronna ma'ishatan danka ayi ala ye min fɔ o ti yɛlɛma dɛ la yubaddalu alqawlu ladayya ala mana min fɔ n k'o ti yɛlɛma ɲɛnamaya suna in ala ye ɲɛnamaya bila sira min kan o ti yɛlɛma dɛ n'an bɛ segin an kɔ an ka segin an kɔ a yɛrɛ bɛ fɔ ko mɔgɔw ka tuubi mɔgɔw tɛ tuubi ko la dɛ u ye tuubi ko kuma in bila ko an b'a ɲɛɲini an yɛrɛ a y'a ɲɛɲini n'a y'a ɲɛ sɔrɔ a ye tɛmɛ dɛ bɛɛ y'a fɔ yan karamɔgɔ bɛɛ y'a fɔ an ka nin kaba an ka nin fitinɛ ninnu daminɛ ko an yɛrɛ nɔ don wa ma asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir mɔgɔw tuubira yɛlɛma jumɛn in donna anw ka ko jumɛn in na a donni bi cɛ ni dɔ ma fara ala ko ta ka fɛn bɔra a la hali mali bɛ nin bɛɛ la mali ka tɔpu bɔcogo ti yɛlɛma a juvansi ko ti yɛlɛma a fɔlɔ zayiro tun bɛ kalisɔn don ka dɔn kɛ o kasɛtiw de tun bɛ na yan nka bi yan daw yɛrɛ de b'a kɛ yan aritisiw yɛrɛ de b'a kɛ fɔlɔ jamana wɛrɛw tun bɛ tiɲɛni ko minnu kɛ k'o produit k'o bila ka na yan sisan sa anw ko a y'a to ten a ka ɲi an yɛrɛ y'a ɲɛdɔn ka ban an yɛrɛ b'a kɛ yan o mɔgɔw de bɛ kasi la ko ala hey kani ni i tɛ ne jaabi nin kuma in na k'a fɔ ko Espagne filɛ Amérique filɛ fara hey olu k'u tɛ ala ko la zukurufu y'o ɲɛfɔ ye koyi e ka taa o sura kalabani maa min ko a tɛ ala ko la o ka fisa e nafigi ye koyi kafiri kungele a ka sara bɛ segin a ma diɲɛ na yan a bɛ baaraɲuman minnu kɛ o sara bɛ segin ala ko na ni bɛɛ ka na fitinɛ n'o kun tɛ k'a tun bɛ kafiriw sɔn f'u ka u ka so bili kɛ sanu ye a tɔgɔ ye di warijɛ ye f'u k'a yɛlɛyɛlɛnanw kɛ warijɛw ye ani ka masiri suruw ka min ka d'u ye ka d'u ma nka u laban ye jahanama de ye ko nka n'a y'o kɛ sisan bɛɛ ka na fitinɛ o ka na kɛ sababu ye ka maaw kafiriya k'o de y'a to a ta kɛ ten n'a fɔra silamɛ ko ala b'i lajarabi n'i ka ala kota ye silamɛ de b'a fɔ ko kuma ko kafiri tɛ nin ye wa e ye mun silamɛ façon silamɛ sidɔnbali n'i y'a mɛn ko lajarabi ko silamɛ de ko don liyuziqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un n ko ala b'a fɛ e de ka segin i kɔ min ta tiɲɛna ka ban dɔnniba kodɔnnaw ko ten ko n'i nana numufa la nɛgɛdila la a mago bɛ se nɛgɛ min ma a b'o de lasago cogo ɲɛ wa a bɛna o de don tasuma na ka fa fiyɛ k'o bilen ka laban k'o gosi o kɔrɔ ye ko nɛgɛ de ko ka go a ye n k'o de ka d'a ye a b'a fɛ k'o de kɛ a ka magoɲɛminɛn ye ko mumini misali de bɛ ten amma kafiri ta o nɛgɛ min n'o bɛ tasuma na n'o ye mumini ye o nɛgɛ min n'o bɛ lajarabi kɔnɔ n'o ye mumini ye o ɲɛ maa t'a bɔ fa fiyɛla ka nɛgɛ kolonfili de fɛ bi a mago tɛ se min ma bilen fiyewu n'o bila mɛ ka ɲama kɔnɔ kafiri de bɛ ten ala yɔrɔ ala bana maa minnu na ni ala t'a fɛ u ka segin bilen fiyewu o dɔw bɛ yen
Qur'an yufo wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna ala kon bulu semendi o ka fililay abbe kafiriya la dungodo abaka layni kura do soro dungodo aka posu be élevé kata dungodo to be faraka niveau de vie ka nga januma de baje koy ame mina o te koy mi ma nyew de do ni bien keri bulo ndamandama e diji ambebe minga ka yini ka ngodo ala kula kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah ambebe je minga ka yini an shi ko kanye andala dumini kanye an hakili ka sigi fenga na anzoro he ma brege je ko no ko fendi soro o te chede fendi ma soro ro mi wa aljine mo ba fe ka je de la maka ka aljine a cika kede Islam mana nimbeyini ni yeni mbesoro karonke ate saya balde na ala ko abini lajra bini bana e domina ato balde na ala ko abi ko min gila domi atse ko kumbede okmana ala ka fain min nan jama mbike ka anyere nyine oko ay to anga hakili jaga bodoni wallahi hal ni bien ke shekulu kulu do bi sangisiri wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja ويرزقه من حيث لا يحتسب فني ما مزرنا عليه على ببودكي نيجي غارسكي كابو فامبي يرا ماسكي نيميكو nga moto no de ande tubi no de amba nyi na yere di jebe beti e ma ali banayi to buta fa bada fa bora ala yor be vaccin ni de la wonu yeni vaccin soro ko mina chien wera ni ala binani doye abinani dowere vaccin de mina ala de beti ala tukumbede na ala ko abi tachien sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun ibi yemi nyedon ala to ati boyno fa teblide note banana to amake bana koroshi munu vaccin be na kungero ya ngma kuma bano ni ndati nini ndasorola ata alaka nyangata wulide ni ala ko abi doke domina abina ni doye oni ndekele alaka an lafiya alaka boda kan ukmana aito anga anjan do ayere ala de ko lasa akoni min woni kodu alaka kusmani manoy qur'anai fa inna lahu ma'isatan danka ko balo bu kuro wallahi qur'ana de famani kuma nyona fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra ambe ga no wayde ni wodi no wayde ni ni tara mi goro joma ma d'accord télévision ha jamana yere de ka gele wallahi febbe ka gele balo ka gele ni nga gele mi yere de ka gele ni baby wa ala insanaiti wallahi o de doyara katemeni mbeka chien de doyara katemeni mbeka crise mi mbawna ya karanke anjugo crise de ko crise économique mondiale chandia tien ko crise de betien kono ma sti tien fo illa man rahimallah ibe kuma fo iba muté ka afangele fo ka afangele to ta ambe mina ambe ba nin kon num bororo mina be budo ama chuanga koy bebe nin kon nun temesrani don wa jama yere sembala koy ange ye jamana kwa chira adeunde a chide a jamana deunde a chi mogore mana chi wa makilinde de fanga sega ngode na ma sega mi metale wanta malda mate de jere de jens ma fanji ma lafia koy nga ni ebe yoro minade e ka yoro kungu ebo de don de laka américain nga wilaya do do ruwe jamana bidur ni ko di ferale ñom ka wilaya do we jamana tawke atoy wilaya marada sigi dawi katro ka ñem ko bakile ngal eta abede adama jamana ma dawla u ka kiru da fo ñom o amerique jamana o mambe deseka ka soluanze sara ni police bin naka agien ka bo sokono ka clé kura gogoro kura ke dalaki iboka bla ni yoro mi gadi etay o mimbe ke kalo kono na fore sa ka bu haklima
ebe ma ya abe kalo sara minta e bolo ni o kalo sara ni o sangelen zara sɔrɔ sisan ini buruju bɛɛ donna dala nka ale b'o kalo sara in ta a tɛ se ka appartement sara a tɛ se ka so sara a b'o kalo sara in ta a dɛsɛ bɛ k'a ka so sara a ye faransi taalaw ɲininka kɛ mun y'a to kamalenkɔrɔ cɛ 4 cɛ 5 bɛ si soden kelen kɔnɔ ni diɲɛ ka d'u la a bɛ kɛ ten ya ini maa taara u b'o bila palais de kɔnɔ n ko foyer de bɛ yen kamalenkɔrɔ cɛ 5 cɛ 6 soden kelen a bɛ dumuni k'a kɔnɔ a bɛ si a kɔnɔ a bɛ sunɔgɔ a kɔnɔ a ka fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ y'a tila ko diɲɛ ala ye min fɔ adama ye o de don dɛ a ko kana to sɛtanɛ k'i bɔ n'i bɔra ni sɛtanɛ y'a bɔ yan fatasuka i bɛ sɛgɛn da adama wa sɛgɛn fanba ye cɛ de ta ye ko kuranɛ m'a fɔ a fila bɛ sɛgɛn dɛ k'a ko cɛ de bɛ sɛgɛn fatasuka adama i bɛ sɛgɛn dɛ la rahata fi dunya ani dususuma yɔrɔ dɔɔni min n'o bɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ o ye ala ko in de ye n'i bɛ ala ko la i ni bɛ lafiya fɛn b'i bolo fɛn t'i bolo i diɲɛ bɛ ni ala ka latigɛ ye o bɛ sɔrɔ limaniya de la fɛn tɛ bolola mɔgɔw k'u tɛ ala ko la fana ko dususuma ka na e b'o dususuma bɔ min ala de ko ten fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra ko nɔgɔya dɛ nɔgɔya sɔrɔli k'a bɛ bɔ ala ko ala ko tiɲɛtigiyali ko o de bɛ ma nɔgɔya tɛ n bolo fɛn caya ye o wallahi nɔgɔya tɛ bolo fɛn caya ye ala bɛ ɲɛnamaya de nɔgɔya a tigi ma a kari bɛ n'a bolo tani ye a ni lafiya bɛ n'o ye ni adamaden karila ni cogo o cogo ye k'i ni lafiyara n'a ye hali ni mɔgɔw bolo ko a tɛ e bɔ a tɛ foyi tiɲɛ ye nka ni mɔgɔ hakili ko e sen b'i da la nka e yɛrɛ bolo foyi t'i bolo o nata b'i fa mɔgɔ ɲɛnama ye a dusukasi b'i fa mɔgɔ t'a kalama parce que i ni ma inshirahu sɔrɔ dusukun ma inshirahu sɔrɔ dusukun kɔnɔ ma se ka fɛrɛ i ma jɛn ni cogoya i bɛ min na o tuma na ko o cogo in min filɛ o ye dɛ limaniya ntanya o bɛ adamaden dusukun koroni min kɛ ka diɲɛ koro i bolo hali n'o y'a sɔrɔ i bolo fɛnw ka ca ka diɲɛ koro i bolo hali n'o y'a sɔrɔ i ka fɛn sɔrɔtaw ka ca ko o min filɛ o ye dɛ kɔ doni ala ka kuma na o de b'a se maa ma wa o y'a diɲɛnama ye ko lahara i fiyennen bɛ na i ɲɛ tɛ foyi la ko tigiw de bɛ n'u kanto sa ala ma lahara n tigɛ ala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira n tigɛ ala ne ɲɛ tɛ foyi la bi ne dun tɛ fiyen dɔ ye kan to diɲɛ kɔnɔ ala ko min y'o si ma a ko a bɛ nin cogo de la ne ala ka ayaw nana e ma k'i to diɲɛ kɔnɔ fanasitaha i ɲinɛn'u kɔ nka ɲinɛ yan fataraktaha i y'u to yen fataraktaha kɔrɔ ɲinɛ yan ɲinɛ yɛrɛ yɛrɛ ko tɛ dɛ ni maa ɲinɛna fɛn kɔ a b'o to yen cogo min na dɛ maa dɔw kɛn bɛ ka kuranɛ de to yen ten maa dɔw bɛ ka alakira kumakanw de to yen ten e k'a filɛ an ka yan yɛrɛ maa yɛrɛ minnu bɛ kɛlɛ la k'u bɛ jamana mara a dɔw tɛ hali fatiha dɔn a dɔw tɛ se k'a fɔ hali subhanallah a dɔw tɛ se k'a fɔ alhamdulillah k'a ɲɛ a dɔw tɛ se k'a fɔ allahu akbar hali n'a dɔw fari ma foni a jamako kɛyɔrɔ la allahu akbar silamɛtɔ hali tɛ se k'a fɔ ala ka bon hali k'i ta fɔ bamanankan la ma kuntan ma barika bani alakira y'a fɔ k'a kuma bɛ na n'a nana ni ko kɔni se bɛ na maa na min n'a man kan lafiya tɛna dɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ tɛ bi de ne ye kuma in fɔ n delila k'a fɔ n bɛ segin a kan k'a fɔ bi ko minnu bɛ mɔgɔw se kow ɲɛmɔgɔya la o tɛ danbetigiya ye o tɛ jogotigiya ye o tɛ mɔgɔw ka danaya ye o ye dɔrɔn tubabu nana système ni min bila an kɔrɔ ye i bɛ wuli dɔrɔn kuma dɔ la dɔnkɛla bɛ wuli ka campagne kɛ sigida la dɔrɔn ka taa kɛ maire ye maa kuntan maa jasilen sigida maa nagasilen bɛ wuli ten dɔrɔn ka denmisɛnninw mobiliser ten kabi mɔgɔw b'a filɛ yɛlɛko ye fo o bɛ sin ka taa kɛ député ye olu de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka jamana maa 20 tɔgɔla kuma fɔ k'aw b'a sigi ka hɛrɛ kɔnɔ
na ma ala jirande una ka wuli o de nun de bina jamana imara ko o bina tase marama kuma mina wa soru ta'ala don u ta'ala kira don u ta islamaya don jugo nyumanya tu la dambe tu la ma dambe nawndo u te islamau te ma horonde abisi ga hera kono lu de bulu ha ite jamana inga yo mamun be na do ba fa kulu fa ku yeni wi morkala do ke ka faru bulu dala wal ma mara cugo nyana wala dam cugo nyana de ma futi fa sunna folo shuye de nga bu hakili sikafi ne ma futi ko jugo ke de nga fe do be lu tiko ke da dama de be cugo do la ko do be a tiko ke nga dem son vle ka wuli bi ama fo yala foro wallahi halsa ma here ma toni be jamana inkono so generation min vle ka wuli dongela munun vle ka wuli araper munun vle ka wuli chatri bola munun vle ka wuli jamana mbita yelama nunga bolo ka kuma mina e ma do be ala neni kabisa ado be ala kiran neni ado be islabe de ado ka tulongela yani ma ka jigi bero lay talu na rom na eta ngan ko fle koy an wa islam jamana de ko islam wi nan tura ka fo ko ambe ko nyana bo islam yako hal don wa ngoro doy mali constitution kat atradili arab kana do ya chinema ram to ka kilingele ni malati ka be mali yere sera shumba sigira don shi uma deli ku sigi ba wana ala ka mo kala law udilla ko kya udella ko kya ma fo ko journaliste do market mais est-ce que jamana yere ya nyini mo ka jamana be ke ga marani loi munu est-ce que jamana ya nyini jamana de nga dom asebe me ka bulu to ka de lay nu ba fek ikunji do mina be tro ka da no article 1 be tro ko kala to kana ka korodo fi ko be ka yo nga ambe na minga nambe ke ga marana e ba don askile file jon ba munun kala na kusube e jamana ma mi lo mu ma kala ne bere ha jamana kawa muna jamana do be marani kamiye muna aw makayin fuye komi abe bolo cinye fuye cugomina muna aw makayin fuye komi abe campagne nye fuye cugomina no mo go ba ona kuma mina ubo fo an kana ambi mi meo wa Francis go bali je ma je go bali hali ala ke to ka cide unci akwai yin cide o cide nci ya ci aka mo ka kana makan yele ke jiga ka da ya ci aka mo ka kana wala sa aka fenvu yo bi mi fam ma jamana dugole ngo ko fo ile de sira journaliste ni be wana ngam fo chaile ngo jamana de nyata biye ngana bla jamana ngona mo bora kala masila bokera kala madi abo kono article do ba kono yi tayni ka kala article do ba kono yi Allahu akbar o ba foko loi القانون loi o ma fait no mo ke crime no mo ke jarima yi atebe ko ke jarima yi jamana in kono ya kore di loi ma sanction ta fait ngama masalan isika foko jene ko juguye malla abada parce que loi ma jarima ta akama ma foko crime du ma foko ko jugu loi ma fait wajibiya ka obligé mo ka atebe kama wajibiya ka abakon ko raydi atebe yali ki de wajibiya ka sili parce que ab loi de bateau donc loi ma foko seli wajibi ni mali marakani okma yaro démocratique ra da madina sa de yaro loi kera da mahalai de ko loi de ni loi ko minga ke o de nyini be ni mo ke kanga nyaki ngana ma minyini mama ma wajibi ola nde do mba wajibi ola mso do mba otola obe awa ko jamana de beka ka kalala wa wajibi ambe jamana de beka ni yoro soro kalala ko nga kala e laiki dina ko manga do ala ko be article la
la me debe kala fo université ate faye dongelen ko ala ko ate faye dongelen ko ala kira ko ate fatia do ate foy don adum ta do kala ina ka ba shi san wolofla abo seben ko ba kasla be jamana maranoyi ha awa ay ni de ne fla da mai ira ka ta to ni anga laje nawm siga bonno wala ninga to jamana do were be ka chrétien kala kala ko soula nin ko be bo munu yoro parce que am dañ yemi tant que nawm ma fle ka kunu nunu sebe nunu yi ulu be fe do sebe ka bladien ko nga mo ko to law amerique fle amerique be fe ndama min sebe aba ani mo be be fe ndama min na ta ke o de ka cha amoko foi tala ma shitika foi ka ta contrôla nanta ko man la yamliku qawtahu la yamliku qararahu ma min ne e balo marati bolo ki tseki ga décision mara i baloti ni ma min ta ka balo mara ko ta ka décision mara sa ubna kuba be de churonuna ka be wajibi onga bon on ere be ka laiki ko famu ka teme hala dila bawka on be ka démocratie ko famu ka teme hala dila bawka iki bi damra ala ko fan wo fana an la kol shula ande um bitayro mina kabushi sanworo non non on est dans un pays laïque non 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 école jouer et des laïcs on est laïcs on islamo ok anga njan do ayre ko kuma na aya anga sigi kana aya ma ko ala ba fo ne ka aya وكذلك اليوم تنسى ñine be ke ere ko tasma kono ya bi ñine bi ki ko ibi jini ki shishi kalaba ki wolo krokura ki jini ki shishi ibo la samba ke metanya sayatala dabla al-kup matala la yamutu fiha wala yahya e ko banye ko ambete kulela niya ñene ma gila ko wallahi ñunu ko msenunde koni munun flandala nambe be kasila ñunu te fuyi ala ka nyangata koro ايتو ان غير كوني يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا ايا يركون تنا اكاك ديمبا يو تنا كبو تسمما كوما نياو كجوني مبي لا هركونا نيبلا كو بعد ما دي نينا جينا كونو فبكو نبي انت ما نينا نبيو امبه بي جينا فكلي دلا ala ka boda kai من يكون فرمبد أقمت تقول أسرف ركعة أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أنا آيان كيكف من تتكو آيات من على يمير في إخلاص بندلا فمن كان يرجو لقاء ربه نما مني دام بالكيني على بنيون به لقاء الله على كبلي بيدر أوكي على كوكا دونا هرمي أنا على بنا يوم أدوبنا ما منجا تشوچو فمن كان يرجو لقاء ربه وني ما من بعلكم بلي جيجيا ني ما من جيجي بعلكم بلي كافينا على بنا يوم به القيامه يجي فليعمل عملا صالحا واتكي كبارن مانجي اتكي كبارن مانجي وبابوا أي دي ما بسنا يورو مينيا ويندي سلامة كان سنا يورو مينيا ناكم فورا قاتكي كبارن مانجاني كما كندناي أو أمبا كليب مسكي الحمد لله قرأني بارن ينا درابان قال من دو ألا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا ko kana foi kele kana ma shikelen fari mabatulika kana foi fara ala ka batul be bara minge bara inje alai ikasaniya ka bo kumbela ikasaniya ka bo kama bela an adama dingu bo an kubla an yere jira bo an barula an genyini bo an ala ko barala
من قردين يبي من جي على كبارك والنا وك على جاتي كما ولا يشرك بعبادة ربه أحدا كو على بطولي كان فوي فرا على كولا أو كوين دسمون دي بو كيري ده أنت يون غيرو لا ده ani ni dala ko ni woni nere e mo mana fem fima hal ni tari josgu fiela ka millions ribo ka fo ho aina ho ya do dotna fo kwa chena ni yere jira nyata matinna nga no ya soro sukun kono yere jira te yo ke kundo de bibulo ala min ye ala jatiye ala ba don mo be min fima te fo chi nga hal ni dugu kata ton kilim bla maka blo kono hala ma don ke tara bla ngai ma ka ala kama dona isigile bina ibini sigila baran ma dugol li kon ngai enote o chena ni tara faible hal ma som ni ma hala wele ka fay ta bota ça wal ma yere bina fele o tige fele mun ba to sigabi ke ka fu ko regarder mana faible ngodo buke ma do rabi yere jira do ikhlasu fanana koredi ka ikhlasu jira ka ke kuma ale mukhlisu o fara ka yere jira ke ikhlasu fanana la ilaha illallah nimbe de bon ver be do kameda kana ndo fo ma ida aba fa to di ko kana ndo fo yede amate kuma mo te ka barake sai ka ala blade shune ka ti fe ya fo ngodo no akana ndo fo ma ida ndafa ma shika ne ndafa ma ka no eto tugodo ala ka kin mandama opma na ma so ala kan mai made ala de ko qul muhammad afui ان تخفوا ما في صدوركم او تبدوه يعلمه الله كو امنا من با كونو نايا دغو يا بانيو كو على باب او كونو تدمته ويعلم ما في السماوات وما في الارض فم بك بكل بلولو بلا كونو كو على بودون وما في الارض ميم دغو كولو كونو ابودون والله على كل شيء قدير قال الله تعالى بفبدو اترك لك حديث دون صلى الله عليه وسلم في باب الاخلاص ni bara maka ala kama abara bunyete de achenyete de abara samandiete de amana ke bara faso na maka ala kama sanju koro washidu fudu adaka hadisa don nana ni mbunda ina ya don aslama bara kira kele ku majamu al jihad fi sabilillah ayem martaba min di alima akoye dirwatu sinam oye a kulu sigi mayoro de barate min sanfé الجهاد في سبيل الله لا تعالى كتي كما من نسر على النفكر لا كحلا كنا فوق شودو ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون ko hala kana fo shudo lube nyina maya dola ka ko aljine kono donye ube damu nyina maya mina be nema soro nyina maya mina nga o bora bara mi ngono no e jihadu ko dondo chedo nana kana alkira yininga abu musa al-ash'ari o de hadisai mafle o de ko ako chedo nana kana alkira yininga sallallahu alaihi wasallam kwa alkira yininga jmeina kwa alkira yininga anir rajuli yuqatilu shaja'atan ويقاتل حمية ويقاتل رياء أي ذلك في سبيل الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله رواه مسلم ko chenya alkayininga akwa alaka chide nambe jihadula ambe ka edeme ka kafiru kele ma do ka kele ko ni ka farinde ka fari ulu ere talay che fariyen ubi kele ke shaja'atan aka fokari ka fari jongwala e dangari juguda benatana toy benatana ka fariya toy ale ere de ka fari ajjombe ajamimbe ko ma do ka kele yo ako dowtay ulu be kelela hamiyatan on ye karla kawde
kaba ala ka onda jomaya make auna ma tsiki dimi shori auna an di jeni jomaya an di jeni du masarai ko do ka kele kunyi ko do ta yere jira ko ako do ta yere jira o mi an jaman labo bi illa man rahimallah fi ka bare inde jira mo wala fe ka jira mo wala ko ne de ni nge ne de ni ne de beta ko nin zaba sawo ce nin zaba defo abadon inde maka chawo ako ayu dhalika fi sabilillah ako nin jume inde ba ala kasra kasa jihadu kelawla ninte ka warnya minin nun sarakati li ndo yede ninde awnga seli khushu undan nu yede ndanga palo shun nu yede niye mamunu be kelela ala kira yere no fe kira de yu ka kele kuntigi olu de ka kibaru ngali ke tofle de be ya fe munu fo ni ta ya nyuma e ko te koyi akuma ma be min da ma o de kodu bato do biya ke chugo te sa ba ki nga tige da hakila kwa le koni hakila kwa le koni ngatla be se be dana awa ce ala kira yin ngani zabala min da ye chefarien min da ye hamiye on ye karla ko ya biki ga yere defa joma ya tekenina amgo bi naturellement o mgo bi chefarin shudu to bi alna man farin ngani ko sera rodola ale kon abis jeni saye ngati son polo bale do ta ko ni wulu kon be ku yere jira yere on ya le kon be ko inge faka don pa ende ako toso awa je yin ngali ka ko ni sabab min ba ala kasraka ala kire ni sabab betui ay darsu di chema ka darsu dambe ma ko man qatala lima mi kala takuna kalimatullah wala sa Allah ta'ala ka kuma ka hiya al-ulya o de quratambe kuma to sanfe ko ni ma min kele ke kunye ala ka kuma qorotali ni ma min kele ke kunye ala ka dina qorotali min kele ke kunye ala ka dina demani fa huwa fi sabilillah ko tigi de ba ala ka sraka daraja fon fora jihadula o tigi de ba so sara fon fora jihadula ala yoro de ba so to saba ikrama kuma ko yere o kuma nganja ndo yere la de anganga baro laje ibe komina na ke kun ya alai ice sirafi na ke kun ta alai ijija ki alai ni te sola abla koy sanjugoro washido ati nafa ni alaka ma ala tufe alaka ngabaro je alai alaka bodaka ay alaka ndulo magien ni fitne mina e dien labo jembe kono gwambe yara be alaka bodaka ay alaka ansiga alama alaka tubi dayla ay balaw be sawabu yutubi etoydi jurumuy afra yutubi di yara be alaka tubi noya alaka tubi noya ay alaka toyni kala wera da makke ka nyonyoni alaka anki shika buchefe balaw ko munu be jen kono alaka nyu mambobla alaku ko alaka le shidi ama alaka anki shaka funuma alaka anki shaka dimima alaka jama e foi tay dabali foi tay seni alay ko ya ay alay shini min no ya ay na fuloni mun no ya ay fe ani mun ngal fa ana alaka andeme ko luddo ala jeyni misraf alaka nganyana malaka ala koy alaka ala ko hami buya an rokata ma ngajien ko ka alaka ala ko hami buya an rokata ma ngajien ko ka alaka ange ala no fe kele kelawi alaka ambalo aslama ya chenka alaka amfatu liman yazatuka alaka bodaka an alaka andulo magien alaka sanji here maddi ama balo here ma alaka no ya an alaka dunji di ama na man to don wa mi ni gayina alako islamu bi ni gayina alako ni ko toro eren na ka ala weli an ko ngula an rabi ni gayina alako ambe nyebe asbabu ni ndela nga musabbibu be we aladi ko inda juruba aladi wa alaka kila buluka chale
وما يعلم جنود ربك إلا هو والله على بجمع كل دو نيانغ تنوكا نيمغودي هذا أدم كما يواتي بانك على بمغودو نيانغ تنوكا نيمغودي نو جرمو تشايرا على بما فاسون دو بلاو كنا بفبي يوم غوفي فوهيري هذا موتني ميرو de ala bi mawdin la jarabini yoy na kala ko ta chaira wallahi na ma sigango ala kan shikandanga femi siga na min den ji ala ka boda kan jamana ala ka bashi jamana de joli ala ka tanga ni bom ba nga jamana kono ya rabbi ala ka silji mo ala ka bashi siganga ni jamana ni kono ala ka bashi siganga jamana kono jamana hera ko mun ba kono nu taraka boambulo ya rabbi ala ku sigi amma ala ka tubi dayala ay اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم